Assalamu alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen depuis an faw sigiyɔrɔ la ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur week-end ye aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque samedi émission bɛ passer Pinal TV fɛ à partir de 16h rediffusion o ye dimanche à partir de 11h aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque samedi an bɛ wele bila an ka belebelew dɔ ma bi an ye wele bila an ka dankɔrɔbaw dɔ ma TikTok belebelew minnu ye TikTok minɛ ka taa Sikaso fo Bamakɔ minnu ye TikTok minɛ donc an ka wele sera olu de ma donc an bɛna micro d'u bɛɛ ma u ka se k'u tɔgɔ n'u jamu fɔ yanni an ka baro daminɛ an b'a daminɛ na an kinibolo ye Maruba. Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va? Hɛrɛ bɛ yan. Ok. Ça va ara yɔrɔ suma nɔ ama dɛ. Kɔrɔnɛna min dɛ. Ah kɔrɔ John Bara. Kana briefing ya. Non akai. Ni n kɛra n bɛ don furu kɔnɔ. Ok, i bɛ se k'i ka foli kɛ cogo min na Maru. Baasi ba tɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen salam alaikum. Wa alaikum salam. Ne ye Maruba ye ka bɔ Sikaso. Ok. E ye Sikaso ka de ya? Awɔ ko n t'a fɛ ka juguman fɔ ma n ye Sikaso ka lɛ. Kana juguman fɔ ma. E cɛ ka juguman fɔ ma. Ok, merci beaucoup Maru. Ok, n'an bɔra yen an bɛna se Sarma ma. Sarma. Oh. I ni sɔgɔma. Ah, yɛrɛ sira su la. Kori ma ɲam Bamakɔ dɛ. Ah, n bɛ ka lo de don a la. Ale bɛ k'a bolo kɔrɔsi ko nɛnɛ bɛ mɔgɔ min na. Lo. Nɛnɛ de bɛ la. Nɛnɛ b'a la. A bɛ jɔ yen. Ça va. Ça va baasi tɛ. Kan jumɛn bɛ yen? Voilà, tɔɔrɔ foyi tɛ. Tɔɔrɔ foyi t'o la. Baasi t'u la. Baasi foyi O tɛ. bɛɛ ka kɛnɛ. Bien oui. Nse. An bɔra waati min na o y'a sɔrɔ baasi foyi kɔni t'o la. Ahan. An t'o sisan ma kɔni waati don. Ala kana baasi. Amina yarabi ala. Ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ɲan ma. Nse. Ko n da foli b'o bɛɛ lajɛlen. O bɛɛ y'a mɛn. Ko bɛ na an la ala a t'o le lamɛn sisan nin. D'accord. Merci beaucoup Sarma. Ok, an bɛ kuma di Lo. Lo. A bɛ jigin. Ça va? Ah bi ça va. Nɛnɛ de b'i fana la. Arabu man suma cogo a tɛ ka se ka an ka Sikaso bɔ dɛ. Dɔ b'a fɛ e fɛ ko k'an tɛ climatiseur don an na bon na. Sikaso climatiseur tɛ don yen. Climatiseur an t'a don an na bon na. San bɛ na don o don. Hali kun san sera ka na an na dugu la. Han. An tɛ kɔnɔ k'an kɛlɛ jika fa. Jan na tɔ don Sikaso. Don N bɛ na. Hali tɛ se ka an na yɔrɔ. I bɛ n gɛn yan. N bɛ gɛn i ye n bɛ gɛn an tɛ mɔgɔ gɛn o. E ma ye Sikaso ka bon Bamakɔ bɔnni Kwara Sikaso ka bon ka tɛmɛ jamana dugu bɛɛ kan. An na jamu ka ca bɛɛ ta ye. An tɛ mɔgɔ gɛn mɔgɔw bɛ wa an fɛ cogo min ka jugu ye. Ne kɔni bɛ na. Ayiwa i b'a fɔ Maruba fɛ komi parce que o le bɛ se arabu la. Ok, i bɛ se ka foli kɛ. Baasi foyi t'a la. Ka foro kɛ ara kan na walima k'a kan na. I mana kɛ kan o. Bamakɔ n'a labɛn ci poyi poyi tɛ n'a kɔni tɛ ma taa n'a kɔni caman. An na foro bɛ Bamakɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye an na foro b'o ye an bɛ Bamakɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo. Ko k'an kiri kana sigi ko tilatora baasi t'a la foro b'a bɛɛ lajɛlen ye an cayara bonyara o le kɛ an na foro ka se Bamakɔ ma. O bɛ tilalen yan. Na foro b'a la. Ne ma foyi mɛn a la. Foyi mɛn wa. A bɛ se ka kɛ Pinal TV lajɛbagaw kɔni y'a mɛn mais ne kɔni hali kelen ne m'a faamu. Ne bɛ n sɛgɛn Bamakɔ kɔrɔ ko an man kɛ kuma ye Bamakɔ kɔ fɛ o b'a fɔ k'o tɛ an na kuma k'a mɛn. Bamanankan kelen fɔra. An tɛ bamanankan kelen de fɔra. Bamanankan tɛ kelen ye. An n'a bɛ bamanankan kelen de fɔra. Aw ye nin t'a fɔ filakan na komi ne ye fila ye ne bɛ filakan de mɛn. N'a ma mɛn a bɛ filakan kɔnɔ. A b'a la. Maruba k'o jaabi jɛ. Maruba bɛ filakan fɔ. Maruba bɛ tila k'a fɔ an ye filakan na. Maruba kan jumɛn de b'i da? Baasi tɛ yen. K'o ka ɲi. Baasi ba t'an na. Maruba e tɔgɔ yɛrɛ ye Maruba ye wa e tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye? Ça fait n tɔgɔ yɛrɛ ye Madu ye mais wolosɛbɛn ka Mohamed de bɛ yen. D'accord. Mohamed Traoré. Ok Traoré. Hakili la bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na. Mohamed yɛrɛ ye jɔn ye? E bɛ se k'i yɛrɛ fɔ n ye yan. Mohamed ye Maruba le ye. Mohamed ye technicien de santé ye mais ala fana y'a gɛrɛsɛgɛ don cadre wara n'o ye kanu ka baara ye. N ka baara ye de base n ka baara ye dɔgɔtɔrɔya ye. N ye technicien de santé ye. E dɔgɔtɔrɔ bolilen. Mais diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kanu ye. N'i ye fɛn fɛn kanu c'est à dire que i b'a kɛ quoi. Voilà donc cadre bɔ n y'a kanu. N y'a bɔ ala ye mɔgɔ da ala fana ye ni talent dɔ dan quoi.
donc l'eau fana kɛra sababu fana ye donc ka n don a fɛn in kɔnɔna na. d'accord Madu bɛ bɔn. bon Maro bɛ bɔ Sikaso. Maro ye Sikaso ka de ya. Maro ye Sikaso ka yɛrɛ. Sikaso dugu yɛrɛ kɔnɔ. Maro fiɲɛ sama Sikaso cɔngɔnbɔrɔnin de sanfɛ. Cɔngɔnbɔrɔnin. wa Sikaso ne den wolola ta u bɛ cɔngɔnbɔrɔ le sigi a kunna. Den kunna. e kana ɲina facɛn kɔ. olu nkalon taara. ne den wolola dɔrɔn ne cɔngɔnbɔrɔ kɔni ma sigi e kunna. aw bɛ situlu kɛ k'e mun o kɔni o bɛ kɛ o fila kɔni o bɛ kɛ. ni min tɛ se ka cɔngɔnbɔrɔ kun an bɛ situlu kɛ k'o mun. d'accord an ka taa. an y'a faamu. baasi tɛ e kɔni. baasi foyi tɛ. an taa. ala kana baasi kɛ. Sarma. kan jumɛn bɛ yen. e tɔgɔ yɛrɛ de Sarma ye wa ou bien e tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn e k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni Sarma bɛ bɔ min. ok ne ye Salif Traoré. donc u b'a fɔ ne ma ko Sarma le piment. Sarma le piment. Sarma le piment. o kɔrɔ. voilà bon piment nin Sarama de tun bɛ yen mais yanni Sarama fɛnɛ ka na tɔgɔ dɔ tun bɛ fɔ ka kɔn Sarama ɲɛ o waati o y'a sɔrɔ n ye bandi ye cascadeur bɛ moto ninnu ta i y'a faamu donc u tun b'a fɔ ma ko fatɔ dɔ de nana fɔ ko ne tɛ fatɔ yɛrɛ ko wa Sara min ne ka fatɔya ko fɛnɛ na quoi bon Sarama dokun faralen filɛ nin fatɔ in kan donc a kɛ fatɔ Sarama ye bon piment in farala kan cogo di pour que ka se ka fatɔ in bɔ yen ne ni Jɛnɛba de nana duguba la donc kana ale ma se ka yɔrɔ wɛrɛ foyi dɔn ni restaurant tɛ bon ale fɛnɛ sera restaurant min na dumunifɛn min bɛ feere yen n'ale sera k'o tɔgɔ to a kunna o ye piment ye donc k'ale taala de ko ka taa dumuni san na ko o y'a sɔrɔ cɛ dɔ sigilen tun bɛ kɔfɛ a bɛ dumuni kɛla donc o de ye muso wele dumuni servikɛla wele ko kana piment dɔ d'ale ma ko un peu de piment donc Jɛnɛba y'o de mɛn sisan ka t'o fɔ ne ɲɛnɛ donc ko Bamakɔ ko n'olu nana ye k'olu bɛ dumuni kɛ k'ale le piment k'olu b'o dun bon ne fɛnɛ nana ne fɛnɛ hakili ma to plan foyi la ne fɛnɛ ko muso an ka piment plan kelen di yan dɔw bɛ foronto de a y'o di ma bon i ye piment dun sisan donc mɔgɔ tora ka commencer k'a fɔ ma Sarama le piment donc piment sɔrɔ cogo filɛ nin ye d'accord Sarma bɛ bɔ voilà an ye Kɛnɛdugu ka denw ye Sarma ye Kɛnɛdugu ka den ye Sikaso i y'a faamu ne bɛ Sikaso Filaso la Filaso d'accord o faamuna Lo Elhaji Lo ala y'a kɛ Elhaji ye ala y'o kɛ ala y'o kɛ filamuso ala y'o kɛ b'a dɔn Lo bɛ se k'a yɛrɛ fɔ an ye Lo yɛrɛ ye jɔn ye Lo yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye Lo bɛ bɔ ayiwa baasi foyi t'a la Lo bɛ se k'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ Lo tɔgɔ yɛrɛ Masa Traoré mais ne tɔgɔ ka jan ne kojugu parce que ne ko n bɛ n tɔgɔ yɛrɛ fɔ a bɛ livre kelen fa o ye ne tɔgɔ tigɛ de sinon ne tɔgɔ yɛrɛ Masa Sulemani Baba Aliyu Dawulaba Traoré mais école la n'o tun bɛ weleli kɛ ne tɔgɔ janya kojugu tile tun bɛ ban ka sɔrɔ leçon ma kɛ donc u y'a tigɛ ka na a bila Masa Traoré la tiɲɛ la o jo dɔ ka tigɛ voilà wa Masa Traoré a bangera Kɛnɛdugu wa ne tɔ ninnu a bɛ se ka kɛ olu bangera Kɛnɛdugu dugu kɔnɔ n bangera Kɛnɛdugu Jasara de an ka Jasa tɔgɔ de Kebeni Kebeni tulu i b'a mɛn Kebeni tulu Kebeni situlu a bɛ bɔ n ka Jasa de la n bangera Kebeni voilà yɔrɔ i ye situlu caman dun e ma n fin ko ye i bɛ ka nɔrɔ yan fana situlu de b'o kɛ situlu bɛ mɔgɔ bronzé e b'a dɔn a tɛ n bronzé tɛ ka kɛ a kɔni ka n fari nugu e m'a ye wala Sarma kɛlen bɛ ko kokoro ani mariba nka n nugu bɛ dɛ Masa Traoré bangera Kebeni i y'a faamu et puis Masa Traoré ka kan ɲi kan fɛnnen tɛ Masa Traoré kumacogo yɛrɛ don n y'a ka kan kalan n tɛ n kumacogo yɛrɛ don kumacogo yɛrɛ don n y'a ka kan kalan Bamakɔ ka kan n y'a kalan n tɛ n kumacogo yɛrɛ don n ta ye d'accord Maruba oui kan jumɛn bɛ yen baasiba tɛ n y'a ye aw bɛɛ y'aw présenté k'aw bɛ bɔ Sikaso maintenant aw bɛ se ka u nakun f'an ye Bamakɔ yan baasiba tɛ an nana Bamakɔ
ɲɛnɛgɛba bɛ san o san mɔgɔ minnu kɛra ko festival des grands orateurs Festigora voilà san o san mɔgɔ minnu ye baaraba kɛ u bɛ waleɲuman dɔn ko o tigiw ye voilà donc ɲinan ta bolo bɛnyɔrɔ bɛnna an ma Imuru kɔnɔna na bon an ye a la denmisɛnninw ye bolo bɛnna min ma sinon a la cɛkɔrɔbaw caman kun nɔmɛlen don a la mais an kɛra a la denmisɛnninw ye Imuriste comédien na o ye an nɔmɛ ka ko ye an nana o jɔnjɔn de ta fait palais de la culture là. Sarma jɔnjɔn mun na y'a sɔrɔ bon an y'a sɔrɔ ka da an yɛrɛ ka baara kan ka da an ka cɛsiri fɛnɛ kan sabula n'i bɛ baara o baara la n'i cɛsirilen don a la a ka ca Ala fɛ i bɛ nafa caman sɔrɔ a la don dɔ la n'o tɛ bi ko m'an to an bɛ baara in na an bɛ mɛn a la sa mais an fɛnɛ ye dɔɔnin kɛ i y'a faamu donc ni mɔgɔ sera ka an ka baara waleɲuman dɔn segin anw ma o fɛnɛ diyara anw ye kosɛbɛ donc u y'an wele ko vraiment a bɛ baara min na faso ko la Mali ko la donc a ka kan an ka fɛn dɔ di aw ma min bɛ aw la encourager ka se ka baara tɔ wɛrɛ kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan donc o hukumu de kɔnɔna na an fɛnɛ nana Bamako donc u y'an choisi région kunda ka na an fara catégorie baw kan n'o minnu y'an faw n'an mɔkɛ ye tel que Madu Wɔlɔ tun bɛ yen Isa Kulubali tun bɛ yen Baro Fa i y'a faamu voilà donc mɔgɔ caman tun bɛ yen ani catégorie caman catégorie humoriste fait slam ani bɛɛ tun bɛ fɛn in kɔnɔna la poésie awɔ yayi donc o kɔni o ye bonyankan ye donc o kɛra an nakun ye Bamakɔ yan ka na nin jɔnjɔn in ta ka segin n'a ye Mali bɛɛ de ta don Sikasokaw dɔrɔn ta tɛ Sikasokaw dɔrɔn ta tɛ Mali bɛɛ de ta don mais bi an kɔni bɛ Sikaso représenter Mali kɔnɔ mais n'an bɔra Mali kɔnɔ ka se yɔrɔ wɛrɛ an bɛ taa Mali de représenter voilà Lo ni sɔrɔli o ye mun de kɛ e la ni ka dɔ sɔrɔ ni an kɛlen ka jɔnjɔn in sɔrɔ ne ko n bɛ kuma kan a tɛ ɲɛ i bɛ kasi kana kasi kuma fɛ sa kana kasi nka mɛ ko Ala bɛ mɔgɔ sara i ka baara kɛ na o ye tiɲɛ an na fɔli bɛ maliden bɛɛ ye an tɛ da malidenw ma dɛ parce que dɔw bɛ ci dɔw fan fɛ waati dɔw la k'o bɛ fɔ Côte-d'Ivoire o bɛ fɔ Laginɛ o bɛ Burkina Espagne France Sipagne Faransi e ko jumɛn Sipagne Sipagne awɔ Sipagne Sipagne an na den caman de bɛ Sipagne sanɔrɔkaw ni fɛn ni jɛba ani Imiriki an na kanubagaw bɛ Imiriki o ye Sikaso tɔgɔ yɛrɛ ko Kita Sini wa Kita Sini Imiriki Kita Sini minnu bɛ kurusi babaw ni dereke babaw do ta o bɛ Sikaso de ya o bɛ Sikaso jamana la États-Unis a ye lɔnga woloma ka diya ma sa minnu bɛ l'américain na yɔrɔ le kolo États-Unis ya donc an bɛna duma de fɔ sisan jɔnjɔn min talen filɛ ka jama ta an ta tɛ an ta tɛ an kanubaga bɛna jɔnjɔn jɔnjɔn a ko bonyana a ma a bonyana a ma fo ka tɛmɛ a dan kan donc o la ni n ko n bɛ kuma o kuma fɛn fɛn n bɛna jɔnjɔn n bɛna dɔnni fɔ a ko la n bɛna a tiɲɛ n bɛna a tiɲɛ de n kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn a b'an dɛmɛ ni dugawu ye Ala y'an bolo mɛn baara in na Ala nin kɛ jɔnjɔn fɔlɔ ye Ala ka na k'a laban ye n na kuma bɛɛ l'o ye parce que kuma tɛ n da quoi o ye tiɲɛ d'accord o ɲɛna Ala ka nin kɛ a fɔlɔ ye a kana k'a laban ye yarabi jɔnjɔn sanuman fana ka na a sanu ka nin kɛ sanu ye nin yɛrɛ tilancɛ tɛ ka ɲɛ sani a tɛ ɲɔgɔn fa an ma bɛn bila yɔrɔ ko la o an ko k'an bɛna jele kɛ k'a tila an bɛna jele kɛ k'a tila n'an bɛna Sikaso an bɛ jele kɛ k'a tila jele kɛ ka nin tila cogo di bɛɛ bɛ taa ne ta ye an bɛ nin tila sigiyɔrɔma saba ka tila nin tila saba Bɛngali la Fatu n bɛna di Bɛngali la Fatuma a ka di ne ma n'o de don n bɛna di Fatuma n y'a fɔ Fatu ka sura ka ban ko n bɛna d'a ma
parce que Fatou makɔrɔni dɔ tɛ ka d'u ma non Tiano dɛ Fatou la makɔrɔni jaa Bamakɔ k'a bɛ makɔrɔni la a jigin nɔnɔ don n'Ala n'a kira cɛ o ko na n fa n duuru sɔrɔ de b'a yɛrɛ n'a fɔ ko an tɛ bo kɛra ɲɛgɛn na bilen ne b'a tɔn ni ne bo kɛra minɛ an bɛ o yɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen ko kilen an b'a kɛ kilen dɔrɔn u bɛ na ni mansin ye k'a brancher k'a sama ka taa an ka tɛmɛ an ka yan bila bon ko jara dɛ jara Mariba e nana comédie la cogo di i y'a daminɛ san jumɛn fana bon comédie ne nana comédie la ne tun bɛ vidéo kɛ n kelen n bɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na n ko Ala ye mɔgɔ da i ni fɛn dɔ dan quoi ne tun bɛ caméra ni ɲɛsin yɛrɛ ma TikTok sanfɛ n bɛ fɛn dɔw fɔ ka tɛmɛ ten a bɛ diya mɔgɔw ye quoi i m'a faamuya bon lo o ye an kɔrɔkɛba ye comédie kɔnɔna na a dɔnna arajoso sira de fɛ min ye baroni siraw ye donc maintenant ale ni Sarama tun bɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun b'o filmer de bon ne tun bɛ n ka idée di mais tagalen ɲɛfɛ ne nana idée dɔ de di ne y'a ye a tɛ ɲɛ ni ne ma don a la n'o ye faama ye polisiya donc maintenant ne donna polisiya la Ala y'a kɛ an y'o image tourner o de kɛra an ka image fɔlɔ ye min bɔra ni mɔgɔw y'an la kodɔn kosɛbɛ directement dɔrɔn an fana ye groupe sigi effectivement a kɛra ten o kɛra san jumɛn o kɛra san 2019 mais yan'o cɛ an bɛɛ tun bɛ vidéo kelen na vidéo ne tun bɛ kelen na vidéo kɛ quoi n ka TikTok sanfɛ a tun bɛ n ka compte avancé kosɛbɛ yɛrɛ voilà Sarma e nana comédie la cogo di i y'a daminɛ san jumɛn i y'a école de kɛ wa ou i y'a kɛ cogo di non bon ma a kalan kɛ a diyara n ye de i y'a faamu parce que don dɔ n y'a kuma f'i ye sisan peut-être a bɛna bɔ i hakili ma don dɔ su de dɔrɔn ne dala sunɔgɔ la ne wulila ni comédie yɛrɛ kanu ye n na quoi a don kama a kɛra jeudi donya dɔ yɛrɛ de fɛ i y'a faamu ne wulila ni comédie kanu ye n na n terikɛ dɔ tun bɛ butigi tun b'a bolo wa yɛrɛ ma a don kama n taala yen donc ka téléphone d'ale yɛrɛ ma ka fɛn dɔw kɛ cogo dɔ la voilà ka n filmer ka essayer ka sketching dɔw karaba k'olu dilan ten hali n'a ma ɲɛ mais a kɔni kanu de b'a la ka don na don dɔ sɔgɔma n wulilen dɔrɔn i y'a faamu donc n tora o hokumu kɔnɔna na ka to ka débrouiller k'a kɛ bon o y'a sɔrɔ n tɛ se kan in na kosɛbɛ n kɔni tun b'a kɛ ni n kan de donc je vois maintenant o y'a sɔrɔ lo tun bɛ arajo la olu tun bɛ baroni ni fɛnw kɛ bon ale tun bɛ se n kan in na kosɛbɛ donc ne gɛrɛla a la donc ka taa kan in kalan a bolo donc ne b'a ɲɛfɔ a ye bamanankan na a b'a fɔ ne ɲɛna kan in na donc comme ça la ne tora ka continuer ka baara kɛ donc ne nana ye bon ale tɛ ka arajo baara in kɛ bilen a tɛ ka baroni kɛ i y'a faamu bon baara min don bɛɛ b'a dɔn mais mɔgɔ t'a visage ni fɛnw dɔn i y'a faamu n ko mais mon père yanni e ka to ka ne kalan na sisan parce que ne b'a wele mon père n fa don yanni e ka ne kalan na mais ni e yɛrɛ y'a laɲini fana ni ne y'a laɲini fana k'e fɛ an ka jɛ ka baara kɛ pour que an bɛɛ fana ka dɔ fara an ka catégorie kan n k'o tɛ fisaya bon o y'a sɔrɔ ne ni Jɛnɛba tun bɛ appel vidéo in kɛ min bɛ maquillage k'a ɲɛna donc comme ça o la a ko problème t'a la o baara in yɛrɛ man d'ale mais ne bɛna ale karaba ka bila a la tuguni donc an continuer na an tora ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo i y'a faamu fo Mariba nana don ko in kɔnɔ cogo min na bon ni ne ko n bɛ kuma à peu près 2017 yɔrɔ ninnu a kɔni b'o yɔrɔ la. don min wulila sɔgɔma yɛrɛ. a bɔn don min yɛrɛ wulila est ce que 2014 15 tɛ ne hakili to date la dɛ mais 14 15 yɔrɔ de don. yaa a kɛra olu waatiw ye. Lo. Oui. Alhaji Lo. Ala k'a kɛ. Lo nana comédie la cogo di et puis san jumɛn mun na fana i y'a kanu. Alhamdulillah. Jɔn tɛ taa k'i da kan to. Jɔn tɛ taa k'i da kan to. Lo ka comédie daminɛla 2007. 2007. O y'a f'i ye cogo min na ne y'o kɔrɔkɛ kɔrɔba ye. Wow. Comédie yɛrɛ kɔnɔna la 2007.
En 2007, l'eau a quitté Bamako. On boit Bamako et Jigawa Sigasso. Raso, on a Bamako, Bontan Canera. Nan Bongo Bontan Cana. Otarmini Gilbara. Ntara Gilbara. Ah, Nyahi. Atena for never say Bantana Libishi. Nyarapalombe Sindo Bantana Gavente. I couldn't make a can diggy. I can dig. Ah! Ni jiwana for sofene. Kwa ngwe bo falaje semana. Kana turu koro. Kana bandanke. La. Ngbo bo clear te songo mbe bo. Kana bandawro. Ah, nanayi. Obensi ka doshi. Ah, ja ne était femme de nos jours de fin et viement de bandana. Donc ora ndusuna nankinye. Ladora nkorche msole na ninye. Ala henara. Ala hena korche mana nte msobe. Yayi. Donc ale msole nta ka blay ko amana ka choko ke korka ko jilba moli. Kala amsala foka me jilba de ko chawana. Ko ametane jilba ke teta orshi. Insana ngo club ba fa. Ne forte la kata ne ko onte chodora etv nsana mi nya karo la do andu suka nkenye ngaba ndambla nse ko la kata siga so dogo la nse ko ndata siga so mso la ya la nyine ko ke ka kalmbla ko ka bulka wala bongo ko be kala bantane ko bantata ka nyaso ke ya jinya bara forte la fera ka so ke te to ko bara do nyina yo ke on fe mfa ko o ko nara ngote bashi école de transit modo le transit nous sur la dora quand il wa vieux ora école sauf quoi fa comme c'est balantana ka viara école sauf ka sanketi kana fiere bla bitigi fiere bla ka ok ko na ka de ke be karanke nya karanda mura directeur ya ta ana silviano ke be na chendege ke o kuma fa ma ko jorome ko njorome bonbe ke ko fladen fla ko karamando yi kebla jawme ken ne ko na ka waddu katna kalanke ayo ma ayatu fem kadi adama de nin ko e boleke ntara école de transit la kata kalanke safla bo ya me kam premier anate bo ya wakilma abo no wakilma ni sera ka kalanke chodi ka kala ka passer ni moyen nyana mai ngo fem kan ma adama de na e be se ko leke donc antoro chora o konara nterka do me ko passi avec kitabi kita voler jeune directeur passi ni Wilson o look me boron fonke nem passi me yala wati nanu mo ko nyugo mbeke shen fo kan fo eta sa so bon ngan fo passi nana fo kan émission do sigi émission sigi 2007 émission na bunya ka marban salaman o bekmen la mo be fa kan yo nyana jan BBC o kuma la ko ne o be saka baraka nyo fe donc comme o ba fa ko de ko fatote war soro ko fatote boneka a fe no dora sanga mara kira chocho e wolo e ka sanga bo mandire ya fam donc en tout ka tote radio animateur dawan be no le to bonne fon soro ala nana luka kalfa min la ko to demsene ala mamelo papu bola sherifu bola ala nana balko luka kalfa min la musoroba salana musora ko animateur bo be kasa ko awdum be ka ke to tigu ko vraiment ka manne ka continuer animation kono donc non chier ala tadi mo tsa mo fa mais imana fe kono chogo ne bangabaga ma kanu ni faratila la ete no bola ana na tola muso furu nana se parce que balman to be muso yi nekale ne chede donc be furu na ka ba muso ba koro j'étais contraint maintenant à me marier ne muso ta walsa muso ba sa la fa chugo ne muso ta chugo la maram fana dole o fana comédie kono la muso de be gre mugo kan donc o fana na fara muso ba kan o flagela ko bolo di nyoma amandi mo gomba e koron nim anana ke madam fe nana fa
donc o ne bo comédie yɛrɛ kɔnɔ pewu n fɛnɛ jɛna bɛɛ lajɛlen kɔ ka continuer n ka transit la continuer n ka transit la b'o transit kelen n b'o kɛ hali bi hali bi n bɛ sigiyɔrɔ min na n bɛ transit in kɔnɔla la voilà o ye lo nacogo ye comédie kɔnɔ bon n'i y'a ye an nana se nin niveau in yɛrɛ la bi Sarama ye o yɔrɔ bɛɛ fɔ n tɛna segin o kan bilen tuguni c'est lui qui est allé me voir vraiment a ka di n ye n tun bɛ n'i nɔfɛ i ka n dɛmɛ a fɛn dɔw kɛ mais bi a ka di n ye an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an tola ten Mariba n dɔgɔnin de don a nana n nɔfɛ an b'a bila ka filmage kɛ a yɛrɛ donna image dɔw la o image ye n ci sufɛ n'an bɛ te sigi an bɛ kuma caman fɔ an bɛ idéw di ɲɔgɔn ma an ye idée min fɔ polisiya fɔ ne ko n ka an k'a kɛ an y'a kɛ an taara sigi image lajɛ ale yɛrɛ ka rôle ɲɛna ka tɛmɛ an tɔw bɛɛ ta kan mais pourquoi an tɛ se ka nin kɛ association sugunin dɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an associé la c'est comme Kɔnɔkulu Jɛlɛ bɛ bi fɔ raison pour laquelle an bɛ yan bi an ka groupe in constitué len don an mɔgɔ 4 na an mɔgɔ 4 Lo Sarama Maduba Jɛnɛba comme ale ye école Saba ale sɔrɔ école la Saba ale sɔrɔ école la ok o faamuyara maintenant Pinal TV lajɛbagaw mako bɛ a ka sketch fɔlɔ i ko polisiya yɔrɔ an mako b'o la sisan pour que ka mɔgɔw hakili jigin quoi baasi t'a la jɔn de ye polisi ye a ye nɛgɛso bila min an k'a bila Lora an y'a bila Lora de fa b'a la wa jɔn de ko k'a ka nɛgɛso bila Lora on m'a fait ça va comme à prof Pinal kun sɔn nɔ a prof Pinal sɛbɛn n'o cogo jumɛn n'a bɛna sugu la a bɛ nɛgɛso a filɛ nin n'a bɛna sugu la a bɛ den ka taa nɛgɛso kalifa a jatigira la ka sɔrɔ ka na sen na tiɲɛ tɛ yan an b'a lo yɔrɔ dɔ la de basi n'a wari n'a ye lɔfɛra sikaso ka denmisɛnninw bɛ ban ka kɛ mɔgɔ la nɛgɛso pinpin bɔ ye de donc maintenant a bɛ fɛɛrɛ kɛ n'a bɛna siɲɛ wɛrɛ a bɛ taa a bɛ na ni nɛgɛso ye donc o cadre kɔnɔna na a bɛ infraction sara fɔlɔ a bɛ a kelen n'a bɛ 1500 di ka na a ma ka charger Lo o joli dan tɛ bɔ la non foyi tɛ bɔ la a bɛ 1500 di ka na 1500 Lo e bɛ 2000 kɛ 7 di min 3000 kɛmɛ 2 di a ye min fɔ sisan ne na joli 6000 a b'a teliya an bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ jigin an b'a fɔ k'an ka jɔ an bɛ wari de fa joli 3000 di kɛ 2000 bɛ n ko n'o fa Sarama e t'a dara ye dɔɔnin bɔra wa a tɛ sɔn e bɛ fama la ko cogoya la a bɛ sɔn ne ye waati a ma teliya wa a min fɛn a den ka don yan a den ka don yan e bɛ tɛ se waati cogo la waati bɛ e ma lamina de voilà d'accord siɲɛ wɛrɛ a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ na ne nɛgɛso ye a yɛrɛ bɛ yɛlɛ la an y'u ma dafa o défaut de dents o ye infraction de ye o dakɔbariya le ye n ta ye n'u t'olu don e ta t'olu don o kelen bɛ nin ta jɛ dakɔbariya lo o fana ye infraction de ye a y'o fana 1000 francs di ka na fama ko faama wa i bɛ si kɛ kaso la dɛ kɔnɛ nin de a y'a teliya a ye min fɔ sisan o fɛn jolilen don 2000 kɛmɛ 4 e t'a dari k'a y'a to lɔcɛ wɛrɛ ko n'an bɔra lɔfɛrɛ ko n'an ka feere kɛ ko an b'a sara a fɛ n'a mi bɔ lɔgɔ cɛ la a bɛ n'a yɛrɛ kɛ hinɛtɔ wɔɔrɔ ye k'a sɔrɔ a tɛ sara ala ɲɛ télévision mɔgɔw de b'an lɔ o b'an lɔ la an bɛ yan an b'a ji an b'a fɔ k'an t'a ji n'an bɛ se ka bɔ lɔgɔ fiyɛ an b'a ji a ko ten d'accord ni n sigira k'aw ko n'a siɲɛ wɛrɛ n'a ma na ni n y'a minɛ a b'a si kaso kɛ an tɛ bɔ professeur fɛ an b'a ji ok ala ye boli de yɛrɛ baara la ala ye sara o amina wala k'an arrêté e de b'an na wari di ma e de m'a da fɔ n fɛ kɛmɛ saba sara ko joli k'a ka kɛmɛ saba sara e m'a dɔn ko min san san a ka min san de fɔ o ye kɛmɛ sara ya n tɛ da lɔ ko an ka wari minɛ e k'e ye wa minɛ ka na e b'a fɔ k'an bɛ ja fɔ ok ni ne kun y'a ka vidéo fɔlɔ ye wa ni vidéo sur TikTok kan quoi d'accord ne ko munna aw ye TikTok choisi aw bɛ to k'a ka fɛn kɛ TikTok bon an ma TikTok dɔrɔn choisir komi bi bɛɛ bɛ TikTok sanfɛ a kɛra RSO min ka teli dɔɔnin
a kɛra réseau fana ye min bɛ mɔgɔ labɔ teliyara dɔɔni sinon an tɛ TikTok dɔrɔn sanfɛ an yɛrɛ kanubaga ka ca Facebook sanfɛ kosɛbɛ mais comme TikTok ra an bɛɛ n'an ka compte bɛ yen bon o le y'a to ta yɛrɛkɛla TikTok sanfɛ kosɛbɛ donc o kɔni o ye Ala ka kɛ ye Ala ka kɛ aw nana TikTok kan san jumɛn aw groupe aw mɔgɔ naani aw nana Jɛnɛba Isa ka dafa sa wallahi Jɛnɛba bɛ bɔli de la e b'a dɔn olu ye kalandenw ye an tɛ se ka kalan Jɛnɛba bɛ kalan labɔn quoi an tɛ se ka kalan an jigin so Jɛnɛba kalan labɔn quoi an ko Jɛnɛba k'a ka kalan bila a ka an ka taa an sɛri ɲɛnabɔ ka kalan bila a ji ban ninnu a ka kalan an bɛ sɛnɛ la e bɛ kalan na halisa TikTok daminɛ san jumɛn bon komi Maruba y'a f'i ye cogo min na a bɛɛ daminɛna en 2019 a bɛɛ daminɛna année kelen na voilà TikTok in fana an ye video in kɛ don min kama fana an y'a bila o y'a sɔrɔ TikTok bɛ ka vogue daminɛ sisan donc an y'a bɛɛ bila o hukumu kɔnɔna na quoi d'accord voilà Lo avantage jumɛn de bɛ TikTok kan k'i ka comédie kɛ TikTok kan avantage jumɛn de b'a la de ok avantage b'a la avantage ba b'a la TikTok kan ne bɛ video kɛ c'est comme video yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ video ni n ko n bɛ kuma mɔgɔ bɛ e ye TikTok sanfɛ a bɛɛ bɛ fara i dɔnbaga dɔ kan a bɛɛ b'a ɲini k'a dɔn nin ye jɔn ye a bɛ dɔ fara i ka popularité kan a bɛ dɔ fara i kanubagaw kan a bɛ i dɔnbaga fana caya diɲɛ kɔnɔ bon anw yɛrɛ ka baara in filɛ nin ye ni i dɔnn'a kɔnɔ a ka ca Ala fɛ kɔngɔ kɔni t'i faga siga t'a la bon an kɔni tɛ se ka TikTok yɛrɛ nafa fɔ ka ban i kana kɛ TikTok ye i kana kɛ gere ye i kana kɛ foyi ye mais kɔngɔ t'i faga kanu yɛrɛ hali n'a danna kanu ma o ye koba ye lo n tɛ ka kuma tigɛ an tɛ se ka TikTok nafa kɔ ka ban parce que i mana se cogo o cogo n'i tɛ duguba kɔnɔ a ka gɛlɛn quoi bon TikTok kɛra sababu ye k'an ka image lase ORTM na k'a sɔrɔ an ma se Bamakɔ yan aw sɔrɔ an ma se Bamakɔ yan an ka image bɛ passer Bon Appétit midi la ORTM a y'a sɔrɔ an ma se Bamakɔ o ye TikTok sababu ye mais est-ce que n'an kun ko mɔgɔ le k'an dɛmɛ ka se yan bi a kuma kun ka ca dɛ TikTok kɛra sababu ye mɔgɔ caman bɛ yen u y'a ɲini ka taa an ka page sanfɛ ka taa ɲini ninnu yɛrɛ ye jɔn ye u ka page sanfɛ o ye TikTok sababu ye i y'a ye bon an tɛ se ka TikTok nafa kɔni fɔ ka ban parce que n'i bɛ se cogo o cogo n'i tɛ duguba kɔnɔna na i bɔ man di quoi caman b'a fɔ an b'a kɛ a tɛna kɛ sababu dɔ b'i labɔ donc on peut dire que TikTok y'o sababu ye mais yɔrɔ fitinin fara Mari ka kuma kan sisan kalo tɛmɛni le tora TikTok sababuya la ne ye bolimafɛn kura sɔrɔ o kɛra Maruba yɛrɛ ka direct kɔnɔ a kanubaga dɔ bɛ Sud-Afrique donc ne donna a ye manamanakanw fɔ kulonkɛ kan dɔrɔn donc a ye moto jan a don kama sunkalo kɔnɔ le 3 min tɛmɛna sisan i jija polisikɛ kana minɛ dɛ non a ye diɲɛ na n tɛ sɔn ka bɔ n'o ye i b'o to so d'accord ok nafa bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na kɔlɔlɔ dɔ bɛ sɔrɔ a la est ce que aw ye kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ TikTok kan wa an ye kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ a la waati dɔ tɛmɛna an ka compte tun bɛna banni avertissement tun nana compte la donc mais o si m'an saliya parce que n'o dun kɛra TikTok mɔgɔ bɛ n'i ka compte effacer ka bɔ yen donc abonnement ni fɛn minnu b'i bolo u b'o bɛɛ tunu donc pour que i k'olu sɔrɔ tuguni i bɛ mɛn dɔɔni ni i mɔgɔ ma kɛ muso cɛɲumanba ye komi aw ɲɔgɔnna ninnu ani fini sexy fini donna ninnu pour que k'i ka compte booster joona kana fɔ ko sexy aw ko kurusi dɔɔni dora voilà donc pour que k'i ka fɛngɛw kɛ dɔɔni an minnu bɛ débrouiller dɔɔni ka mɔgɔw nisɔndiya a ma nɔgɔ quoi donc tuma dɔw la an mana video dɔw bila dɔw yɛrɛ bɛ don k'an bɛɛ ban vous êtes tous des i y'a faamu hakili b'a tɔ dafa donc ninnu bɛ kɛ hali Facebook kan tout récemment dɔ bɔra k'anw neni n tɛ ka kuma tigɛ maliyɛn ma acteur faamuya quoi maliyɛn bɛ acteur de ye image kɔnɔna na o bɛ acteur de lajɛ quoi non acteur ye messager de ye non dis tout simplement que voilà on te juge à travers l'image alors que nous réellement en tant que nous on se considère aujourd'hui comme des messagers i y'a faamu message dɔw bɛ yen i b'a passer dɔw bɛ yen nɔ anw b'a fɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔyama ye message dɔw bɛ yen anw b'a fɔ bon anw bɛ fɛn o fɛn fɛnɛ kɛ anw tɛ créativité kɛ quoi
on te faut créer, on te faut inventer. On veut faire que c'est des faits réels qui sont là. Soit que Anya y soit que Anya me. Et à fond. N'a un fond fait et imagine mon drame là. À code of véhicule là. C'est comme Awe Moro l'a dit. Voilà. Ça y est, mais comme il a Voilà. Ani yele kono il la délicatesse mais a kera yele ko ya mais pas yele kono là chama be no be fin do fo mais bon souvent nous be fin comme il correct qu'on fait nyama joye nous ko be chauffer ko be réagir ba yirula non nous fait ka ke aw yo nous be ka ablo kuna c'est ça aya blue place là ame si ame film do la jani bi cassé ame film la aka ngono ko feere le ka soro fendo do be ka fendo de irana donc nous faisons que aw la je nous fait ko aw be kan ke yere de ko par exemple kado nyanga ngono ki kalembe ba do mai kado nyanga ngono ka to ko ko fo mais al mo bo mo fo a qur'ana bi shele no duruselo no ko lola eti to kana maka nyanga kere tiyatala qur'ana duruselo no ikuna eti to kana maka nyanga kere téléphone ka dogo bi Qur'an ti mun kono mais il application forme bala il be donner une gang kono est-ce que c'est normal là C'est pas normal. voilà donc il faut pas que mogoka en que fin doye ka sora an la nyini ti mun ya fo moi au ben inconvénient akana ou répondront. Dieu merci Parce que moi il m'a dit non bon amana ke to beti se ga jengara maden kanu quoi bɛɛ mana kɛ cogo o cogo bɛɛ se ka jɛ kisi nɛma ba ye n'i kɛra mɔgɔtigi ye i tɛ se ka bɛɛ sago i tɛ se ka bɛɛ sago kɛ i tɛ se ka diya bɛɛ ye voilà donc maintenant commentaire ninnu kɔni i b'o to yen de o de don parce que dɔw yɛrɛ bɛ n'i y'o lamɛn i tɛ baara kɛ i t'a sɔrɔ réellement c'est vrai et puis i ye tiɲɛ de fɔ dɛ mais de fait que jama b'i kɔ abonnew b'i to i y'a fɔ i ko mɔgɔw ye donc à cause de ça seulement a bɛ se k'i nɛni a bɛ se k'i juguya quoi. Ala kan kisi tɔɔrɔ ma ok an bɛ tɛmɛ est-ce que TikTok kɔfɛ aw ye filmu dɔw produire ouais effectivement an ye film dɔw produire mais komi a film ninnu a ma nɔgɔn an yɛrɛ bɛ film ninnu tourner cogo min na n'a fɔra i ɲɛna k'a bɛ kɛ ni téléphone ye i tɛ da la wallahi a fɔ n'a fɔra k'a bɛ kɛ ni téléphone ye i tɛ da la an ye film dɔ daminɛ ka dan sira la Baminɛtani Maru ka Baminɛtani ko an y'o daminɛ ka dansa parce que a ma nɔgɔn anw bɛ déplacement de kɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa fo dugu kɔfɛ parce que an ka image bɛ nature la kosɛbɛ donc o déplacement ninnu bɛɛ c'est pas facile an y'a tourné ka se à un certain niveau même jusqu'à présent mɔgɔ dɔw bɛ k'a réclamer ko Baminɛtani tɔ i m'a faamuya donc en plus de ça an ye série dɔ fana daminɛ tout dernièrement tout récemment gɛlɛya donc maintenant an y'o fana se niveau dɔ la an y'a bila yen c'est pas facile quoi bon i kelen tɛ se k'a tourner i bɛ acteur i bɛ mɔgɔ wɛrɛw wele ka na impliquer rôle dɔw bɛ yen e kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ quoi donc an y'a essayer k'o kɛ a sera niveau dɔw ma an y'o fana stopper mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn ni an nana Ala ka dɛmɛw sɔrɔ ou bien n'an nana dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ ka a ko lancer ɲɛfɛ on verra bien on peut continuer en tout cas an kɔni b'a la de. Ok. Mais fin kanu i b'a la de. Oui tiɲɛ Ala k'a nɔgɔya. Amina. Sarama est-ce que o film in na aw ni comédien malien wɛrɛw b'a la denmisɛnnin comédien ninnu b'a la aw ka génération ninnu b'a la. Oui bon ani Sikasoka dɔw b'a la yen ni Sikasoka dɔw b'a la yen donc mɔgɔ caman bɛ yen u fana bɛ baara in na i b'a dɔn sanga ye Ala ta ye Ala kɔni an bɛɛ ye Sikasoka ye mais Ala y'an bɛɛ bɛ baara kelen ma i b'a sɔrɔ a ka sangaw tɛ kelen ye quoi donc Ala kɔni sera k'an ka sanga bonya n'olu ta ye dɔɔni donc pour que olu fana ka ye dɔɔni donc an fana y'u wele ka na pour que ka n'u participer film in kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni mais n tɛ se k'a fɔ n ko bɛɛ lajɛlen participer la la Sikaso comédien na mais n bɛ minnu dɔn donc olu participer la la i y'a faamu voilà. Ok. L'eau participer là. Oui. Et minnu participer à la Sikasokaw dɔrɔn de mɔgɔw dɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ i n'a fɔ dɔw bɛ bɔ Bamakɔ yan ka taa yan. Bon pour le moment an bɛ o gɛlɛya mun fɔ la Sikasokaw dɔrɔn de b'a la bon on peut même dire que Sikasoka bɛɛ t'a la parce que an y'a daminɛ a sera niveau dɔ la vraiment Mariba y'a fɔ cogo min na problème financier o ye an lakale
donc o kɛlen k'an lakale an ma se ka avancer n'a ye sinon n'a tun avancer la a tun ka d'a ye Sikaso bɛɛ de ka impliquer a la pour que au moins la comédie sikasoise les humoristes an bɛɛ ka kɛ kelen ye an bɛɛ ka kɛ jabakuluba kelen ye kɔnɔ kelen ŋaniya kelen kun kelen na kelen an ka laɲini tun y'o de ye fɛn o fɛn bɛ art sara kɔnɔ Sikaso an tun bɛ fɛ an bɛɛ de ka englober fɛn kelen kɔnɔ pour que Sikaso ka se ka bɔ humour kɔnɔla la a y'a faamu. D'accord, ala ka nɔgɔya. Amina. A bɛna dɔɔni dɔɔni. Ok. Mariba. Oui. E yɛrɛ bolo e ɲɛ b'i ka aw ɲɛbagaw aw bɛɛ de don sa aw ɲɛbagaw carrière la comédie in na cogo di de? Bon, anw kɔni en réalité anw tɛ fɛ ka comédie anw tɛ fɛ an ka comédie ka kɛ fɛnnin dɔ ye min mais ni y'anw yɛrɛ ka vidéo lajɛ i b'anw ta fan ye quoi ni y'anw ka vidéo lajɛ a baselen no société a baselen no du kɔnɔnaw ainsi de suite an ka vidéo ka dɔgɔ min baselen no mɔgɔ ka yɛlɛ ten quoi mais a kɛra cogo o cogo message dɔɔni b'a kɔnɔ quoi donc o cadre kɔnɔna na anw bɛ fɛ ka comédie lase an faw olu ka a latɛmɛ olu sanfɛ an ka comédie tɛ TikTok ye an ka comédie tɛ n ka bi forfait sɔngɔ sɔrɔ an ka comédie tɛ n ka diya mɔgɔw ye ou bien n ka muso sɔrɔ parce que bɛɛ ni nakun don comédie kɔnɔna na wa an ka comédie ye an fa kan ye Sikaso ka kan ye k'a lasama k'a se sanfɛ an baw an bɛ foli d'an ba ma Buguɲere an bɔra fɛ yen donc voilà donc an b'a fɛ olu y'a lase yɔrɔ min na Maru Woloye consort tout fɛn fɛn ancien ye olu y'a lase yɔrɔ min na an bɛ fɛ k'a sama ka taa o côté de la n'Ala ka jɛ ye. Ala ka nɔgɔya. Sarma e yɛrɛ dun? Ouais bon a tɛna se ka fɔ ka tɛmɛ Marita kan ne kɔni ka laɲini ni anw bɛɛ ka laɲini o de ye ka an ka kan ka valoriser ka se diɲɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu yɛrɛ tɛ Mali dɔn fo diɲɛ bɛɛ ka Mali fɛnɛ dɔn a sababu la o de y'anw fɛnɛ ka laɲini. Ni yɔrɔ la an bɛ foli di an fa ma n'o ye Tɛnɛma Sanogo Tɛntɛba Ala ka lahara sɔn suma ye voilà. Lo e yɛrɛ ko cogo di? Bon a fɔra cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan a fɔra cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ne bɛ kuma min fara a kan dɔrɔn an tora janfa la cogo di kulon kɛla an bolo sɛbɛ ye kulon kɛla an bolo sɛbɛ ye vraiment on n'a plus droit à l'erreur vision très haut an ka sanfɛla in lajɛ quoi an tɛ se ka an kɔfɛ tuguni an ka taa dɔrɔn jamana in tɛ dɛ an bɛ fɛ ka taa diɲɛ k'an dɔn wa diɲɛ k'a dɔn fɛn dɔ bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ k'a dɔn fɛn dɔ bɔra Sikaso diɲɛ k'a dɔn fɛn dɔ bɔra Mali kɔnɔ an bɛ ka diɲɛlatigɛ de viser sisan yɔrɔnin tɛ tuguni en réalité o de y'an ka laɲini ye a b'an dɛmɛ ni dugawu ye. Ala k'o nɔgɔya inchallah rabi a bɛ na d'accord o kɔnɔna la an bɛ posinin ta an bɛ posi ta aw kan donc Pinal TV lajɛbagaw mako bɛ sketch fitinin na aw saba ka sketch la kɛnɛ b'aw bolo. Sarma e nun tɛ kasa dɔ la. N kɔni nun ka kasa la suma kɔni bɛ. Ka taa fɔ ko Kulubali ka muso in 11h a bɛ daa dayɛlɛ ka bila. Ni sunkalo baden. N'ale na kira cɛ a bɛ da wa sɛ kasa de bɛ kɛ yɛlɛ. Ka muso in kan tɛ dɛ. Maru Lo ne sera kare kun na ye e bɛ kangari da ye. A yɛrɛ nakun ye jumɛn le duguba kɔnɔ yan dɛ. Marwa n'a ma bɛn Mali i b'a fɔ an fɛ an bɛ sɔgɔ. E bɛ sɔgɔ an bɛ sɔgɔ. E to ka. Lo e bɛ ka halo dɛ. Juma. E bɛ ka halo. O ye jumɛn le don. I ye bɔra ka min kɛ sisan. U ka wara le. Ka wawa. E ko k'a tɛ segin wa. An tɛ segin. N'i bɛ wawa i bɛ to k'i bolo de da la. I yɛrɛ jibali yɛrɛ ye mɔ n'o tɛ ni n bɛ lura waati dɔw la n bɛ guloma de don a kɔrɔ wala. Salma le tɔgɔ min na a ka segin. A ka segin du waati. Ka segin tɔ maa ye n'a fɔ ko n'a nana k'e bɛ taa don cimetière la baara la. N yɛrɛ cimetière bɛɛ tɛ taa yen sa. E b'a la kɛmɛ minɛ k'a dun an na wulasi la k'e bɛ n'an don yan. Donc kɛmɛ kama a bɛna ɲini duguba kɔnɔ yan. Salma ye fɛnɛ dalɔbari le ye
ana bɛ ka kɛ mariba ɲini jɔn min sigira ko cimetière gardien o m'a fɔ an fɛ k'o ye kaburulon de ye a bele bɛ ka ko kuma fɔ i da yɔrɔ ta n bɛ kumakan kelen fɔ a ɲɛna an mana ɲɛ labɔ wara maama ninnu kan n ma lawara n'a bɛ taa tuguni wari de bɛ bɔn ka b'o la a ye fɛɛrɛ kɛ a ka taa e ma ye cɛ tɛ ne sɛbɛn n'a fɔ ko cɛ ye wari tɛ sɔrɔ cɛ kun n tɛ taa dɛ n tɛ taa a tɛ k'e ka wari bɛɛ dun ka bɔ e bɛ faga yan wale fari bɛ bin ye kaburu la yan e ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ lo nafa foyi tɛ bɔbara kasa kɔ bɔbara tɛ lama ko gɛrɛsɛgɛ ka lama dɛ aw tɛ kɛ lo bɔbara le ka ma ko sa e t'a tiɲɛna lo n t'a jɔkolon fila firi jira e t'a tiɲɛna lo ne wari dɔ bɔbara la n'a bɔra o duguna taa ni ye o ye kungo de ye kɛ an ka min de b'o la papa an ka papa a t'o la a kana ɲɛ dɔ bɔbara la dɛ an ka ɲɛ fila ci a ye ɲɛ bɔ bɔbara la pewu duguba kɔnɔ bɔbara ka ma ko sa dɛ n'a tɛ a bɛ segin o a bɛ segin parce que place tɛ yan hali ni a sɔrɔ dɔra lu gardien a bɛ sɔrɔ jigan dɔw la so gardien o tɛ sɔn ka bɔ ko ni papier tɛ tuguni ko ye ko fo i ka examen kɛ lu gardien examen des examen sixième année papier ni ne m'o sɔrɔ gardien tɛ sɔrɔ bɔ kɔ deuxième année la ma fisa ne jɔn bɔra deuxième année la depuis ala ye lo da lo ma ci hali ekɔliso kɔfɛ a tun y'a fɔ wala n cɛ n bɛ ban dun di denmisɛnninw ma o ye joli ye ayiwa nin ne tɛ n ko o ye joli ye nin ne tɛ n ko o ye joli ye n y'a jigin jate bɛ daminɛ ni kelen trois o ye joli ye trois nka n t'a sɔrɔ mari y'o siyɛn mali e y'o siyɛn ma ka tɛmɛ trois o ye joli ye e bɛ ko min fɔ e y'o siyɛn ma ka tɛmɛ o joli ye a fɔra k'e ka compter le mari a siyara ne m'a sɔrɔ a bɛ segin sisan sa joli a fɔ n tulo kɔrɔ joli trois ye joli ye sa mari dɔ bɔra a b'a fɔ dɔn bɔra m'a fɔ trois o wolonfila bɔra m'a fɔ bon n b'a kɛ tire ye ni trois n bɛ ɲɛfara bɔra n b'a kɛ tire ye tire o ye joli ye duuru a ye taa so maa duuru tɛ a ye taa so e b'a fɔ k'e dɔ bɔra o tɛ ten ɲɛ a ye taa so ko wolonfila n'o ko n k'a fɔ wolonfila ko wolonfila wolonfila l'o non sakɛ yɛrɛ de ye nkugu kabini a don a bɛ yɛlɛkora yɛrɛ ni sakɛ ye k'a da don k'i bɛ yɛlɛko yɛlɛ kana so la ka dɛsɛ la émission la e ko tura ye joli ye a ko k'ale dɔ bɔ a la n ko mu duuru i ko k'a ka wolonfila bɔ a la e tun b'a kɛ tan e ma ci ka taa ekɔliso kɔfɛ yɛrɛ ale nana naani na koyi n kɔni bɛ ka baagi ok d'accord nin diyara ne kɔni yɛrɛ la sa fo ka ɲɛji bɔ ok an ka émission sera kuncɛyɔrɔ la message min b'i bolo ka f'i ka faniw ye a ka tiktok faniw ni facebook ni youtube b'a bolo na youtube b'an bolo bon baasi tɛ kanubaw ko message wa ko message min kɔni b'a fɛ k'a fɔ a ɲɛna a bɛɛ ni cɛ dɛmɛbagaw ni kanubaw parce que tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ ni se ko lo an dɛmɛna dɔw fɛ mais hali bi an mago bɛ caman na ala an ka yan sɔrɔ caman ka dɛmɛ lo an bɛ foli di caman ma parce que ne ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɔw bɛ dimi voilà donc an bɛ jama bɛɛ fo fɛn fɛn ye a kɛ les villageois ye an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma lo ka foli b'u ye sarama ka foli b'u ye n yɛrɛ ka foli bɛ ye janaba ka foli bɛ ye donc hali bi o k'an sama ni duwawu ye les villageois an bɛ fɛ ka Sikaso sama ka se yɔrɔ dɔ la diɲɛ m'a ye cogo min na na ala m'an fa a m'an ka jɔnya yira la joona an bɛ duwawu fana ɲini u fɛ u ka duwawu k'an ye ala k'an kafolen to ala k'an kafolen to donc o kun ye n ka laɲiniba ye ka lase jama ma o ɲana Sarma message jumɛn b'i bolo bon ne ka kuma laban tɛ dɔwɛrɛ ye an kanubagaw an ka fanu maliyɛnw diɲɛ mɔgɔw o k'a ɲini ka les villageois faamu halisa parce que an bɛ baara min na
surtout an ka kuma kɔnɔ an bɔra k'a fɔ an ye ciladenw de i y'a faamu comme messageur donc an mana diɲɛ fɛn o fɛn kɛ an ka baara in kɔnɔna la o kana miiri k'a kɛ komi an yɛrɛ de y'o kɛbaga ye o k'o yɔrɔ faamu kosɛbɛ an t'o kɛbaga ye n'i y'a ye an bɛ k'a kɛ parce que a man ɲi an bɛ k'a kɛ parce que kɔlɔlɔ dɔ bɛ sɔrɔ a la donc o de hukumu kɔnɔna la an bɛ to k'olu don an ka vidéo kɔnɔ ka tila ka yɛlɛ don a kɔnɔ pour que a lajɛli bɛ se ka sankɔrɔta mɔgɔw bolo cogo min na o de b'a to an bɛ yɛlɛ don a kɔnɔ i y'a faamu donc o k'o yɔrɔ ɲini k'o faamu kosɛbɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ i y'a faamu bon kuma laban na n bɛ foli di u bɛɛ ma u bɛɛ ni ce u bɛɛ ni baraji ni anw selen yan grâce olu parce que n'olu y'an ka fɛnw partager mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ b'a sɔrɔ donc an bɛ foli di an kanubaga ni an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali téléso mɔgɔw an'a filɛbagaw donc an bɛ foli d'aw bɛɛ ma ka bɔ kuma kɔnɔ k'an bɛ ka na kulonkɛ kɛ Sikaso a tɛ mɛn n'Ala sɔnn'a ma bon n'Ala ma an ka jɔnya jira an na yanni seliba cɛ ou bien seliba yɛrɛ seliba tɛmɛnen mais a kɔni bɛ o hokumu kɔnɔna na a fɔ seliba kɔnɔ an ma date kelen fɔ k'a daminɛ seliba don na ka taa kɔni an bɛ fɛ ka na labɛn ka o show kɛ Sikasokaw ye o show kɛ maliyɛnw ye donc n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na Banko. Salam alaikum. N bɛ kuma kelen fɔ fana yanni kuma ka di lɔw ma k'a fɔ Sikasokaw ye ko o kɛ man go k'ora mɔgɔ bila ka bɛn ne ta bila ka bɛn jɔn ne bɛ de ta ta donc ora ne ka mɔgɔ ye san sɔrɔ an ka jogokɔrɔ dɔ b'an na kabila kɔnɔna na bɛɛ k'o bila donc an ka ɲɔgɔn minɛ ni juru ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ se yɔrɔ la an ma sigi ni min ye donc an ɲɛ bɛ Ala ɲɛ b'olu la an fana tɛ se ka kɛ foyi ye n'olu tɛ donc ora an bɛ o laɲini k'o fɛ an ka kɔrɔninw ninnu to yen an ka ɲɔgɔn jukɔrɔma tintin an kana ɲɔgɔn sen sama salamu alaikum wa alaikum salam lo kumakan laban min b'i bolo k'a fɔ i ka fɔ an lamɛnbaga n'an lajɛbaga an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka nin téléso belebeleba in fo aw minnu sɔnna k'anw invité ka na sigi aw ka plateau kan o kɔfɛ foli bɛ diya i ma dɛ o kɔfɛ e ni la mɔgɔ bɛɛ foli bɛ diya a ma dɛ o diyara n ye n kun ɲɛna n'o yɔrɔnin kɔ téléso in ala k'a mɛn san Pinel TV hali bi sa ala ka sankɔrɔta di o bɛɛ kɔfɛ o ye kuma dɔ fɔ n ma sɔn Maruba ni Salamɛ kuma dɔ fɔ Maruba yɛrɛ de y'a fɔ n ma sɔn wala ɲuman dogobaga walayi bilayi ni Ala man di an bɛ Sikaso ka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an b'an kanubaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ba fo Jara Sanɔgɔ Buguniɛrɛ a y'an bonya Buguniɛrɛ y'an bonya Buguniɛrɛ ka bonya kɔfɛ an bɛ Naniɛrike directeur Bɛngali an ka Bɛngali an ka patron n'an kɔrɔkɛ ni an fa Seru Sangare an ka foli b'a ye wallahi billahi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen an b'u taw tɔgɔma k'u fo an y'a kanubaga bɛɛ fo dɛ mais an bɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn fɛnɛ k'u taw tɔgɔma an bɛ Sise fo i y'a faamu an bɛ Bokari Sise fana fo an bɛ Bokari Sidiki fo Sise an bɛ Sise fo wallahi u y'an kanu u ye ko k'an ye an ma sigi ni mun ye wa n bɛ n ka faama fo Kɛrɛnkɛ Sangare fo wallahi an b'u fo o ni foli ka kan wallahi o ni foli ka kan donc vraiment an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mais n'i ko i fɛnɛ k'i bɛ bɛɛ fo k'a sɔrɔ i ma mɔgɔw fɛnɛ bɔ ɲɔgɔn na depuis Ala ka diɲɛ dan mɔgɔw ka fisa ɲɔgɔn ye depuis Ala ka diɲɛ dan bɔɲɔgɔnninw tɛ kelen ye kuma tɛ mɔgɔw ma i y'a faamu n tɛ jeli ye an bɛɛ lajɛlen ye hɔrɔn kulobilenw de ye mais bilahi waleɲuman dogobaga ye wallahi kafiri ti don a jiri la Ala yɛrɛ de y'o fɔ wallahi minnu y'a kan ye an b'a dɔw ye wallahi a barika la a barika kira Ala ka o sara u yɛrɛ ye o ni ce u yɛrɛ ye o de tun ye kumanaba ye o ɲɛna o bɛ fɔ Sɛnɛgali na cogo di ma Pierre na mo shaka ma mo jo mi kendo far bam ko na people your people na Pierre do yin ma mo chepo dawa baro me nyanza kami wallahi ka fo shi da kan wa
arabukan Sen ne shana fo mena franchi avec na tipi poete na on ten bata na on chama tel so to pina TV tipi poe amana fonto ne mataga kwa ne mene abina ka jibe mi fonto le badara ningu ye anga emission e no ye couleur weekend ko chuna ambe sigaso be Pinal TV la jama ko be anga foli be sigaso ko ye be Pinal suite parce que mo chama mene wele sigaso mena iga plateau ka mbaw suivi mbaw ye mbaw la jama ko tel la je ko ka tal kunu de ni wele sigaso artiste dole donc anga foli be sigaso ko ye anga foli be pomme de terre ni ani ferti ani chon ani woso ani numero ani situlu ani chon aka yara jibaran ko aka muneta ani magor be ni murbo fen be makoron ni sogoti ne makorni ya kobali aka afirma to ko kobali sura gala ja makor do malo ba man ko ka do mo makon kali siga do yere makon tellement que anyo makon do sura so ngade na antara bloquer me fiene bro jigira clé amo so ngatiga yalla ayella ni sanfe ja mo ko do directeur na le te ka do e ma ni nga ko ka do nda mo kan ni okay ame do ge alaga o wakati bere yira na o bye